Alu ɲininka n ba dibi kɔntɔrɔn dabɔ. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sele tɛbɛ yɔrɔ. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Tɛbɛ ɲininka n ba dibi kɔntɔrɔn dabɔ. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? A ma siya nɛ. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. I mana kɔntɔrɔn ta. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Mɔgɔ min mana kɔntɔrɔn ta jɛnɛya kɛ degeli. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? U bɔli ci la. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sele tɛbɛ yɔrɔ. Sansira tɛ ɲamajɔ la. I ma nkɔni ka mɛn dibi kɔntɔrɔn dabɔ. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sansira tɛ ɲamajɔ la. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Kɔntɔrɔn jɔn fɛ. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sele tɛbɛ yɔrɔ. Dibi kɔntɔrɔn. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? A ma siya nɛ. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Alu ɲininka n ba dibi kɔntɔrɔn dabɔ. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? A ma wuya bɔ. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Mɔgɔ min mana kɔntɔrɔn ta. Sansira tɛ ɲamajɔ la. I mana kɔntɔrɔn ta kɔrɔ jɛtigi tɛ se i la A tugun. kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? O tɛ wuya di. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Mɔgɔ jigi mɔgɔ ɲɔgɔn ye. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sele tɛbɛ yɔrɔ. Kɔɲɔ ma dumuni. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? A ma wuya bɔ. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Jɔnni jɔn kan. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Musa ɲininka n ba dibi kɔntɔrɔn na. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? O ma siya nɛ. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. A fɔlen jɔnni jɔn kan. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Musa ɲininka n ba dibi kɔntɔrɔn ko la. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? A ma wuya bɔ. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Mɔgɔ jigi mɔgɔ ɲɔgɔn de tɛ. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Ko i tɛ diɲɛ ko A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sansira tɛ ɲamajɔ la. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sele tɛbɛ yɔrɔ. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Kogo jugu tigi mɔgɔ minnu ba ko i ma siya. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Kana jɔ tɛ tɛnɛ miiri tɛ tɛnɛ ba tɛ ba fi. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Ee kɔntɔrɔn jɔn fɛ. Sansira tɛ ɲamajɔ la. N ka baba yɔrɔ ko ba dibi kɔntɔrɔn A dabolo. kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Dumuni sababu. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sansira tɛ ɲamajɔ la. I bɛ ka jigi la ba dibi kɔntɔrɔn A dabolo. kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Dumuni sababu. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. I mana kɔntɔrɔn ta. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Mɔgɔ min mana kɔntɔrɔn ta nafigiya tɛ k'i bolo A tugun. kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? O bɔli ci la. Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Sele bolo kɛ yɔrɔ dɔ tɛ. Sansira tɛ ɲamajɔ la. Mɔgɔ jigi mɔgɔ ɲɔgɔn ni ba dibi kɔntɔrɔn. A kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Boli kɔntɔrɔn ye jɔn fɛ? Sansira tɛ ɲamajɔ la. Iya, tu saya bolo kɛ yɔrɔ. Tɛgɛden y'a fɔ dɔn da i la. Fira sɛlɛma tulu bara dabo. Muhammadu Muhammadu ba lɔmɛnɛ ya dibiri ɲɛ waati la. Olu sera. Denkɛ tɛ ɲɔgɔn na sa ko ba in de ɲɔgɔn na. Ka denkɛ bɛɛ ɲɔgɔn na ɲɛ o y'i ba ye k'i bɛɛ ɲɔgɔn na i ko i ba. Musokoliden tɛ ka mɔgɔ kun de fa diɲɛ k'i ko fɔ. Kɔntɔn wuli tigi i ni su. Kɛnɛba sɔrɔ tigi i ni su. Jabara tigi i ni su. Kunjuru tigi i ni su. Kunmi tigi i ni su. Jalani kunna tigi i ni su. Manta tigi i ni su. Nɔrɔkotiba tigi i ni su. Kiribɛ tigi i ni su. N bɛ jurujugu ɲɛ kelen bɛɛ k'i ye. Ni koroma bara wele ka fa fɛrɛ wele ka donda n'a baraba wele ka nankan fere wele. Foro tigi jumɛn bɛ muta tigi mɔrɔ min nɛrɛba kɔrɔ ko ɲamɛ min. Nɛrɛba kɔrɔ ko ɲamɛ min dana dɔ tɛ dana bere sa. Ko jamana tigi ni fini wɛrɛ bɛ ma mara so. Kɔntɔn tigi i ni su. Adama dabi ko ko ni sera ko n ka foli f'i ye Adama Traoré. Ka bɔ Buwake. Ko kana kɛ nin so. Fana b'a ka nin bɛɛ fo. Ka Saki fo. Ka Amidu fo. Ka Walama fo. Ka cɛkɔrɔba ɲuman fo. N da tɔrɔ la n da i la. Ee yasi wolo fɛrɛ lo olu jara kɔrɔ ni siban tɛ kelen ye fulaso mana dabɔ kana bila mɔgɔ la dɛ i b'i ka mɔgɔ dɔ bɛ yen ko ni basi don ɲɔgɔn na dugu duguma bila nin tagama na an kɔni ko nin ɲɔgɔn da de mɔgɔ da de na mɔgɔ jɛya sinon dɔnni tɛ bɛɛ fɛ n ye nin kɛla n ye nin kɛla ni kuma tɛ o ye a i t'a k'i yɛrɛ ye duruma duru caman dɔrɔn n'i bɛ se i b'a k'i yɛrɛ ye kɛ n'o ɲɛna mɔgɔ tɛna lɔ k'i sera la n bɛ dugu ɲɛ kelen bɛɛ ji kɔkuntajala ni bakuntajala n'i ye wuli kɔnɔ la k'i tagama kana bɔ i la koba kuntan tɛ kana bɔ i la kana bɔ ni muso y'i la kana bɔ i la kana bɔ ni woloden y'i la kana bɔ i la kana bɔ ni kɔrɔkɛ la kana bɔ i la kana bɔ fɛnkɛ jama la diɲɛ wagati ni mɔgɔ b'i diya mɔgɔ fɛ mɔgɔ t'i diya mɔgɔ lankolon ta don f'u ye i jira yɔrɔ la n bɛ kɔrɔkɔ sisi wele k'a tarawele a na ne bonya kɔrɔkɔ ka kɔrɔkɔ y'a wele a na ne bonya kɔrɔkɔ ka bɔ janikɛla torofiliba tigi wele ka ne i ye wuli kɔmara dɔ fa k'i tagama ka to la tɛ bɛ nale jumɛn sigilen k'i ko bi n de sira sale ma suri kɔntɔn dala siko ndo a tolo i kanu dafɛ dala siko ndo a tolo i kanu kumajina dala siko fɛn na fa a tolo i kanu dɛ tuma mana mun k'i la sɛnɛma la ko kasi k'o de sara ya caman b'a la n bɛ fɛ k'i wuli k'i tagama k'i dɔ bɔ yen i tɛ dimi bɔ i yɛrɛ rɔ ka bɔ i ka sira rɔ ka dimi bɔ i yɛrɛ rɔ ka bɔ muso la ka dimi bɔ i yɛrɛ rɔ ka bɔ ne mali la ka bɔ i bi yamɔgɔ la ko mɔgɔ b'i ɲɛ don ɲɔgɔn na gansan de i mana wuli ka dan tɔgɔ kɛ sa mɔgɔ jugu ta t'o kɔnɔ wuli wa. O ye cɛ wele i ka Mamadu Jara den wele ani Baka Jati. Ne la kuma wali la loma kuna wali la ne la kuma wali la babu ya wali la awali la kuma wali la ne tɛ nana kɔnɔ ma wali la ne ne ta tɛ diɲɛ tɛ fu ko sera ka ne dusu ayi ne ko mana ka fa a diyara n ye n tɛ kɔkɔ ye ko barika barika wa dan wari yi ko jafara fa ta barika iburu ke jasa do barika wa dan wari yi do Gagagala ko da ɲɛ juguyali n ka jama ma fa e ka i bɛ wele ka bɔ ya musokɔrɔ an bɛ ka sale ma sɔrɔ nin yɛlɛ jinɛtigi amara i bɛ n'a fɛ k'o kan ye kɔkɔlɔkɔ suba yisu kɔrɔkɔ sugu yisu kusuma yisu kɔrɔkɔ sosu yisu mana dɔ fɛrɛ kɛ yan n bɛ foli bila yɔrɔ caman na kumale tɛmɛna wojina wojina bɔra ka yɔrɔ dalen na burumani ni tugun dalen na dɛ kɔrɔmɔgɔ ne wele dugu la sara la kununfɔ ka ti sugu wolo aa ka ti salen dɛ sarala ka ɲɔgɔn bonya a kununfɔ saki wele wojina saki kɔnɛ saki na ne bonya dɛ alo jara n'i tɛ kɔnsan saba bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ tugu mɔgɔ kɔ kɔnsan mɔgɔ tɛ taa mɔgɔ rɔ kɔnsan mɔgɔ tɛ tigɛ mɔgɔ rɔ kɔnsan nin kɔnsan saba na o diɲɛ kɔnɔ ne ko tɔntigi ko bi i ma jago i ko mɛn ale sigilen faransi kulubali ya foronto wele k'an bolo ka baba kɔrɔ kama wele ale sigilen États-Unis nin bɛɛ ye mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ yiri i bɛ kɔntɔntigi ya foronto ko mɛn. Kɔntɔrɔ baro ale sigilen kojala kɔntɔrɔ jinɛ bɔlen cɛ ye ka cɛ dawolo ka muso dawolo kɔntɔrɔ na diɲɛ fɛn tun bɛ kɛ baro ye bilahi baramani taga kanba e yɛrɛ alu jara kɔntɔrɔ na se k'i ye kana timinangoya dɛ an bɛ taa de bila sali ma solon bara dabo baramani taga kanba dulankolon gɛlɛn ɲini nka kalankolon gɛlɛn mi wele kurukun bɛ nɔfɛ k'i wele bakun bɛ na k'i wele tɔgɔ ma joona la n'i kɛra kɛ mɔgɔ kun ni bi tɔgɔ n'i kɛra kɛ mɔgɔ kun ni n b'a fɔ diɲɛ ye baramani taga kanba Bakaja denkɛ Kaja denkɛ alo ani Mari Jara denkɛ ani Maminɛ tɛ i furumuso barika a nana ne bonya dɛ a nana ne suma min ye bi a diyalen n ye ɲuman ko tɛ man kun de fo ka dunan bonya komi su kolen dɔɔni n bɛ fɛ k'i dakɔrɔ bɔ a y'a di jeliba ma jeliba ka dɔɔni fɔ fɔlɔ kɔntɔrɔn na mun f'i ye n bɛ fɛ k'i lɔ kuma la dakuruɲa kelen pe ka dimi bɔ n kɔni nɔ n k'i sɔn tɔgɔ la. Karamɔgɔ Madu Jara barotigi ni baroden tɛ kelen ye i sera barotigi ma i sera cɛko ma cɛbakɔrɔ min t'a to ka tila k'a nɔ n tɛ sɔmajɛlen ye dɛ n tɛ donsojɛlen ye kɛrɛkɛsɛ dugu kɔ n'a ɲɛ ne tɛ taa sɔma kɛnɛ kan n bɛ taa donsow ka kɛnɛ kan ne bɛ taa kɔɲɔ kɛnɛw ani denwuli kɛnɛw ani kɔnsɛri kɛnɛw de kan nka n kɛra alu fɛ k'a sabu kɛ a ka hɔrɔnya ye n'i y'a ye n bɛ soma kɛnɛ kan bi a sabu ye alu ye adama lɔyɔrɔ ɲuman a ye dalasi 2000 ci Togola TV ma ko ka 1000 di Togola TV ma 1000 ko k'a kɛ ka karamɔgɔ alu jansa k'a bila bara kɔnɔ k'a d'i ma k'i bisimila k'i bɔra ale fɛ k'a y'a sɔrɔ hɔrɔnya b'i la a ka kalanden n'o ye Ibrahima ye ka bɔ Yamusokoro a ye dalasi 2000 di 1000 ko k'ale yɛrɛ karamɔgɔ jansa n'o ye Adama lɔyɔrɔ ɲuman ye Madu Jara ko k'a d'i ma ko k'a bila bara kɔnɔ maa bɛ karamɔgɔ jugu jansa jamu min kɛra karamɔgɔ ɲuman ko a ɲɛna ale ma diɲɛ na 1000 bi yan ko k'o kɛ ka karamɔgɔ alu jansa ko cɛɲɔgɔn ɲuman don teri ɲuman don mɔgɔ ɲuman don mɔgɔ sɛbɛ don k'a fɔ k'a furumuso fo k'a wale ɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ko alu jara ka ɲi ko dɔntigi don jagotigi don jamatigi don nka furumuso de sɔnna dɛ ale de sɔnna k'a to ani maaw kunna o 1000 filɛ ka bɔ Burama Bɔlo ka bɔ Yamusokoro 400 bi yan Ba Dirisa den ni Ba Wade Jakarija Kɔnɛ ka bɔ Bɛlɛ a ko ale tɛ donso ye a tɛ soma ye ko ale ye jinɛtigi ye ko a y'a ta fa tiɲɛ de la ko 400 ko alu y'ale karamɔgɔ ye ko a y'ale kalan ko caman na ko karamɔgɔ ɲuman don 400 filɛ ko ka alu jansa Mamadu alu minɛ kalasira wari t'a bolo nka fɔnisere don kɔnɔrɔtigi min na i ka turabu masa min na n b'a hakili jigin hɔrɔnmuso dɔ la kɛnɛ kan n'o ye Zikiri Mama Tangara ye an ye kɔnsɛri sigi yan anw ka pare jɔlen a b'a d'a ma ba tan tan a n'a furumuso a ye hakili jigin jɔnni na karamɔgɔ Mama Kɔnta ba Daramani den ni Jinɛma den a denw bi yan a jigi jɔlen filɛ a n'a jɛnna filanin teriya la a m'a nɛgɛ a m'a janfa bamanankɛ jɛnɛyakɛba de kori fɛn t'i la min t'i layidu ta maa ye k'a tiɲɛ n'i ye sunguruba faga n'i m'a ba faga a bɛ dɔ wɛrɛ wolo a nɛgɛ. Cɛkɔrɔba caman ko k'u tɔgɔ kɔnɔ i ma jeliba nafa minɛ i na ko bɛ kɛ koyi n bɛ fɛ k'i la ko fara bi su fana dɔ sisan bɛna ko k'u kɛ kɔntɔrɔn na mun f'i ye dafara na mun f'i ye a dugukolo na mun f'i ye. Bakarijan n'a mun sigi. N'o tɛ mun na k'i sɔn tɔgɔ la. Samale, e kure samale, e wara fɔle. Sama kuma ko bɛ. Sama. Ne ka bamanankɛ filɛ nin ye. Naamu. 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 Dansɔgɔ i ni ko. Ka Togola TV jansa dasi balo. Dansɔgɔ i ni ko. Ayiwa, kirikan soso kumana. Karamɔgɔ Madu Jara, i ni juru. Badara Sajaja ko a ko k'a ye kɔndɔrɔ jansa ka karamɔgɔ jansa, karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan a y'a bɛɛ lajɛlen jansa, soma minnu bɛ yan silamɛya 10,000 ko k'o d'i ma fɔlɔ. Ko n'o bɔra yen, min kɛr'i ma sababu ɲuman ye n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye sori ye a n'a furumuso ɲuman Fanta Kɔnɛ, k'a y'o jansa silamɛya 10,000, a kɛra 20,000 ye. Togola TV k'a y'o fana jansa silamɛya 5,000, wari kɛra 25. Aha, ɔ ne yɛrɛ jelikɛ sa, ne tɛna n ta dafa maa ye. Jara sangaranga du bɛ taa balawulendi tugu a b'a danbɛlɛ den bawuli naɲa. Ayiwa, wari kɛra 20,000 ye, 20,000 filɛ. Aha, ayiwa 10,000 dira ne yɛrɛ ma fɔlɔ. Aha, i bɛ min kɛ n'i ɲɔgɔnna soma denmisɛnninya kɛ, a bɛ tile ban kɔngɔ na. Awɔ, e bɛ min kɛ jogo la ani kɛwale la, n'i ɲɔgɔnna soma denmisɛnninya kɛ, a bɛ taa tribunal la. Foro t'i fɛ, magasin t'i bolo, i bɛ balo dɔɔni de la. Ne y'o de f'i ye, n ko fɛn min y'i bali ka bonya, o ye dusukun ka bonya de ye. Awɔ, n'o tɛ dumuni ko t'i la dɛ, alu jara sogo ko t'i la, ji ko t'i la, nka i dusu de ka bon. Awɔ, ni denkɛ ni dusu bonyana, a bɛ kobaw de kɛ. Min dɔra Côte d'Ivoire yan, ka ko dilan fa n'a baw ye Bamaɲarɛ, ka ko dilan u ye sa. A bɛ na don min na fɛrɛkɛsɛ dugu ani duma na. Nka alhamdulilayi rabbil alamin, n ye cɛ o cɛ ka da ka na a nɔfɛ, n ma maloya si la. Jara a barika u la, a barika. Badaw Berete bi yan. Gɔnibɔla ko k'a f'i ye Jara, k'a bɛ n'i bilasira ni sɛbɛndennin kelen ye, sɛbɛnden caman b'i fɛ, nka ale bɛna kelen pe d'i ma. K'a bɛ taama ni bisimilayi ye, ko n'i bɛ don kɛnɛ o kɛnɛ kan, i k'a kin siɲɛ 3. K'an bɛ tila ka tɔ baro kɛ. A barika o la, a dira ne ma, a ye mago ɲɛ, a barika. Ayiwa Jara Sangaranga, ayiwa sisan i bɛ bafa nata, ɔhɔ bafa nata, muso ni kurusi, musoya tɛ tafe, musɔrɔ tɛ, ɔrɔbu tɛ, talɔn tɛ, musoya ye jogo ni danbe ni kɛwale de ye. Hɔrɔnmuso min ka farin nka a ma jugu, Kɔnɛ. Mɔgɔ ɲɛkɔnɔ bɛ mɔgɔ na. Janto ko ka muso ya fanta, danbere bɛ mɔgɔ gɛlɛya tuguni. Yaa tɛ tɛmɛ tɛmɛ yɔrɔ la. Ɲɛkɔnɔ bɛ mun kɛ la. Nin bɔlen kɛ to ye dɔrɔn mɔgɔ ɲɛmunu na mun ko lɔ tɛmɛ la. Laban ka mɔgɔ ni bi mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ. Bandan wele mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la. A bɛ n kɔrɔ baro diyalen na mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la tuguni. Ɲɛmunu bɛ mun kɛ la tuguni. Wolomuso kunna ni dugu la mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la tuguni. Ibarika jigi la Mamadu ye mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la tuguni. Ni muso masa ye mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la. Juma fɔlɔ ye Maliya ɲɛmunu bɛ mun kɛ la ka na. Ibarika bonya la a tɛ kuru mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la. An wele dugu la tiɲɛ la mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la Ibarika. Wolomuso kunna ni ɲini mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la tuguni. Surajugu tigi i ni su mɔgɔ ɲɛmunu bɛ mun kɛ la. Hey! Aa, ne bɔra na mɔgɔ jigi mɔgɔ ye o. Muso yafa da ko tɛ mɔgɔ ban dɛ. Wolomuso kunna di i ni su. Bulayila kalanden i ni su. Dafara tigi i ni su. Kungere tigi i ni su. Kunjuru tigi i ni su. Bɔjuru tigi i ni su. Kumikomi tigi i ni su. Jalanin kunna tigi i ni su. Muso yafa ta. Diɲɛ nata ni ye. I lafiratigɛ min ye nin muso yafa ta. I la jafirantigiya min ye nin nin kɛli nakan na o ye segu tɛ. Bari ala tɛ mɔgɔ bange na min nakan bange fa ka sɔrɔ k'i bange diɲɛ rɔ. Kulunba bamuso yi la. Somɔgɔw bamuso. Furila muso musa yi la. Ka bɔ Firike. I bɛ ka jigi la ŋolo Mamadu ye. Muso yafa ta. Nin tɛ jigi ye kɛra nin ka jigi ale jama jigi mɔgɔ man ca tuguni dɛ. Iye bi wa ma yi. Ee bi wa ma yi. Bɛrɛ ni wa ma yi. Kuru ni wa ma yi. Ade ni wa ni wa ma yi. Ne tɛ ne mɔgɔ ni fiɲɛ ye. Ee fanta fanta mɔgɔ ban. I ye wuli kunbara don. I k'i tagama dɔɔni. N da sɔrɔla la i la. I na janto caman kɛ ɲɛna. I ye nin muso nin jɔlen dɔn. N'a min minɛ musoya ma dɛ Sinbo. Walahi ni Ala n'a kira cɛ gundo y'a kɔnɔ. A nana ne to dalu fila la, o dalu si ma kɔrɔbɔ. Sɛsan t'a la, basan t'a la, daro kirisi. N bɛ n tali masa ramani na. Bulumuso kunna di i ni su. Ni bi tele tɛ. N karamɔgɔ muso dara kirisi ka di dɛ. A bɛ n kɔnɔ. A bɛ n kɔrɔ sumu diyalen na. Banatɔ dun tigi mɔgɔ i ni su. Bantan jigi i ni su. I bali ka ya jigi ya. Burulayi la kalan ne. Burulayi la kalan ne ɲuman. Du la kalan ne ɲuman i ni su. Fulakɛ la kalan ne ɲuman i ni sɛ. Sɛnɛ daga diya. Ni man kɔni bi ka n bɛ kɛ koɲumanlɔbali ye, koɲumanlɔbali fɛ ko man di Ala ye. Muso ya fanta. I bɛna kɛ ɲuman kɛ k'i ɲɛna k'a la ɲuman t'a fɔra kɛ jugu ma de fa i bɛ nimisa. I bɛ ka jigin la. Ayiwa ayiwa. Kɔnɛ. Iya ne ya kuma min ni. Ne ya kuni fɛ kuma min ni. A dugu la kuma min ni. Ne ya tuba kuma min ni. Dugu ka taa kɔni fɔ kuma bɛɛ yo kuma kɛ. N ko saya kojugu. I bɛna ka ya jugu fɔ baro bannen. Ne sɛ ne dugukolo ye. Muso ya fanta. Ne sɛ ne saya ɲɛ. Saya ma ni wolofa ta. I la sɔgɔma foli banni. Saya ma ni wolofa ta. I kun fɔ ɲɔgɔn ma. Saya ma ni furumuso ta. I la ɲɛnajɛbaga banni. Saya ma ni woloden ta don min. I la ɲɛnajɛbaga banni. Ayi ja dugukolo ba ni ɲɛ ye a dugu ma ɲigin. Muso ya fanta diɲɛ balo di. Ayiwa ayiwa. Furumuso kunna di i ni su. Banajugulu kala i ni su. Yiri tigi i ni su. Fata kɔnɛ. I la jɛ filɛtigiya min ye nin nin kɛli na ka nɔgɔn i se tɛ dɛ. Kuluba mɔgɔ i ni su. I la jinɛtigiya min ye nin nin kɛli na ka nɔgɔn i seko tɛ. Bandanu tigi mɔgɔ i ni su. Kalandenw karamɔgɔ i ni su. I barika jigi la. Madu. Fɛn ɲuman kɛ fa don mɔgɔ la ka to i kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye o. Jara. I la bonya jɛlen ye. Alu kunkolo. I la bonya jɛlen ye. I bɛ kunkolo. I la bonya jɛlen ye. I yɛrɛ kunkolo i la bonya jɛlen ye. Baara ɲuman man ca o. Tigi yɛrɛ ɲuman man ca. Hali bɛra geribu ye da bila ni masara man ca ala bila ni ma fa. Duruma dumuni sama dumuni. Bija fanta. Ne de ye Mamadu ye. N ka ala sɔnna ma. N tɛ sira bi jɛnari. Hali fana ne wuli kulu sanfɛ k'i da halan bɛ na. I mana ne wuli diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ taa. I ni balimamusoya ɲumanya. Balimamuso tɛ bɛɛ bolo koyi. Kogo. Fadali la ne ye. Sɛnɛ ta tɛ nin bara tɛ. Ka hinɛ ne ŋɔni fɔ Madu la. Kana ŋɔni fɔ cogo ye. Ka ɲɛfɔ ŋɔni fɔ cogo fɛ. Ka hinɛ juru fɔ Madu la. Kabini mɔgɔ kun yira ɲɔgɔn na. A barika jigi la banda wele. Ni ma ŋɔni bɛ k'an bɛɛ kɛ kɔɲɔgɔn bere de. Siga t'a la siga t'a la. Kɔnɛ i dan tigɛ. I bɛna ta i bɛ kolo ye wa. I bɛ dugu na fɔ ka. Ayiwa bamanan. Wala sangaranga. Ayiwa. Bafana kumana. Ayiwa nin ye kalo wari ye. Togola TV ko ka 1000 d'i ma. Madu wari minɛ i k'a di Togola TV ma. Mamadu Bafana ko Wari m'i se yan, sanu m'i se yan, kanu de y'i se yan, ani wale ɲuman dɔn. Ko a ti k'i ma ɲuman dɔnbali ye. Jangamɛ taxi n'a ye fitiriwale jɛ, a y'a ka premier client perdu. O la 6000 filɛ ko k'a bila baara la. Ba fana n b'i fo k'i barika da. Kɔnɛ dugu la Sakaranga jafɛrɛ tigi ka ca, jafɛrɛ ɲuman tɛ bɛɛ bolo. Aha aha aha. Ayiwa, Adama lɔyɔrɔ ɲuman a ye 1000 min fɔ fo k'a di karamɔgɔ Madu Jara ma, o filɛ nin ye. Aha. Ayiwa, ko muso min kumana sisan n'o ye ba fana ye, o y'ale ka patron ye, ale ka patron don dɔnni sira kan. Ka gɔnifɔla jansa, ka patron jansa, ko a cɛ ye Jamɛlɛ Turamaga mɔden, k'olu ye denmisɛnnin ye tabarikala. Ayiwa, sisan Mustafa Dumbuya nana, Fakoli mɔden jamu jangoli, a n'a badenkɛ dɔ ye Abubakar Dumbuya ye. Ayiwa, ko k'o ladon ka sigiyɔrɔ d'o ma. Dumbuya, a y'aw bisimila, kanu de y'aw cɛ yan. Awɔ, n'i ye lukɔnɔna taatɔ ye bɔbɔnamugu fila ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ taa kanu de kama, n'o tɛ a taa yɔrɔ tɛ. I ye ka na. Mustafa tɛgɛ kan. Isa ya kana. Mɔgɔ jigin mɔgɔ ɲɔgɔn ma. Rosa na gana. Ala jeli ma. Ayiwa sisan Musafa Dunbiya n'a badenkɛ an ka parrain Abubakari o ye kɛnɛ sɔrɔ. Ayiwa Basori, ayiwa a y'o bisimila wa tabarikala ji kɔni dir'o ma. Ayiwa Ba Musafa, ayiwa a farala karamɔgɔw la k'an y'aw ye. Tabarikala ka fɔra Musafa Dunbiya la Isa Bagayogo k'a lase Basori ma ni jama bɛɛ lajɛlen ka fara gɔnifɔw kan ko ci kun bilala o ma ko sanyɛlɛma bɛ n'o ye kɔndɔrɔ ka sanyɛlɛma ye alu jara fɛ yan k'o de ye olu nakun ye. Ala sago i sago ka na balimaya ni kelenya na ka na fara i k'a faamu o badenkɛ kan ani jama bɛɛ lajɛlen. Ayiwa Dunbiya k'a ye bisimila k'aw bɔra aw ka so an nana aw ka so k'a diyara an ye. A yebaliya de tun bɛ bana na. Ayiwa karamɔgɔ Madu Jara jafɛrɛntigi bɛ yan ka bɔ Makɔnɔ a nana Ala ni Fanta sababu ani Sori sababu ani alu ma deli ka ɲɔgɔn ye nka kanu y'a se yan. Ayiwa an b'a fɔ i k'a lawuli Mori Fofana a n'a furumuso bɛ yan. N y'a ɲininka ko a ka jafɛrɛ jinɛw ma fatu. Komako ye ala la ko ye. Tusela sune sune. Komako kɛlɛ diɲɛ ko kɔrɔ ye. Mori Fofana jafɛrɛn ko o diɲɛ ko kɔrɔ bari. Ne kɔni bama komako ala la ko ye. Tusela suguna ko kɔnɔ komako o diɲɛ diɲɛ ko kɔrɔba di. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Jafara tigi ni su kɔmakɔ kɛlɛ diɲɛ ko kɔrɔ de. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Makɔrɔ ka yafa ma kɔmakɔ wo diɲɛ ko kɔrɔ de. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Kɔmakɔ wo diɲɛ ko kɔrɔ di. Aa jaw denw ye ɲaamɛw ye. Kulokɔrɔ tigi sɛbɛn ni su kɔmakɔ kɛlɛ diɲɛ ko kɔrɔ ye. Mariam Fofana furukɛ min na. Jafara tigi ni su kɔmakɔ wo diɲɛ ko kɔrɔ di. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Kɔmakɔ wo diɲɛ ko kɔrɔ ye. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye. Yaa ni kɛlɛ kɛlɛ yɔrɔ la mɔdi. Jafara ko wo diɲɛ ko kɔrɔ di. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Soma yɛrɛ na tigi tɛmɛna kɔmakɔ wo diɲɛ ko kɔrɔ ye. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. I mana kɛ ɲɛni ni min tɛ kɔrɔ bɔ o wo diɲɛ ko kɔrɔ ye. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Kunkɛrɛ tigi ni su jafara ko wo diɲɛ ko kɔrɔ di. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Fakulile kɔmakɔ wo ala la ko ye. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. N da tɔrɔ la n da i la kɔmakɔ wo diɲɛ ko kɔrɔ di. Kɔmakɔ fakolele kɔmakɔ ye ala la ko ye. Mariam Fofana furukɛ min na. A n'a hinɛ to. Ɛɛ ne ka kulonkɛ a ye ni wula. Mori Fofana. Makɔnɔ da ka segin la mori kɔnɔ ni kasi la jimala kalanden kɔnɔ ni kasi la. I Fofana. I ma se ala bolodi mori ko se ale bolodi karamɔgɔ se ale bolodi. Dugu taara ale. Ma fɛ ye wuli kobara dɔ k'i tɔgɔ la ko ko. Jafara na mun f'i ye wa? Fofana Karisi. Wuli k'i ta tagama tɛmɛni an tagama. Makan Kamara. Fakɔlɔden y'a fɔlɔ tɔ wuli ye wa? N ka mɔgɔ tɔgɔ jugu ɲɛ kɛ n ye. Fofana. Simon. Mariam Fofana furukɛ a furumuso filɛ. N b'a wuli n daga na fa ka f'i ye. I Fofana. Mariamu furukɛ. Fofana TV nana. Fana jigiya mɔgɔ ye nin wula. Sise yan bi. O kun ye jigiya de ye. Jabaranba tigi i ni su. Nbere tigi i ni su. Alula salama yɔrɔ yɔrɔ. N bɛ turujugu ɲɛ kelen pe b'i ye. Ni ma dɔn kɔfɛ ka n ka dɔɔnin f'i ye ba. Loma kɔnɔ ti y'i dogo mɔ. I ma juru fɔ ka min wa. Kabaya satigi ni y'i dogo masatigi la dɛ. Ka kabaya ka y'a bɔ a wele. An n'a fɛ ko kɛ Mamadu ye. Jandugu sumu jalen na. I ma jandugu kaba kun mɛn. Kumajina bɔlen tɛ ye. Ka kɔfilacɛ neri wele. Kɔfilacɛ sumu jalen dɛ. I ma buguni ka y'a dan kɛ ko mɛn. Burama Siribu. Siribana yɔrɔ den dɛ. An n'a fɛ ko kɛ Mamadu ye dɛ. O ka ne to jafɛrɛ nɔfɛ a ko n kɛ diɲɛ yala. Jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye. Mori Fofana. Ne karamɔgɔkɛ nafa ma lon dɔ dɔ. A ko sabali ko juru ko kɔnɔ ko n ko namu. Ni jinɛ bɛ bɔ yen nin kin na kan ka bɔ yen. Wogulɔni mana bɔ yen a t'i baɲa a t'i baɲa a tɛ kɛ sɛgɛ fagatɔ ye diɲɛ bɛ ɲigin o. Musali jinɛ mana bɔ yen jɔnni dɔ fa diɲɛ b'i ko fo. Ko Musa ni so. Musa Dumuya. A n'ale ko baraka ko Musa ni so baro sare terikɛ. A n'a dɔgɔnin Bukari. Ko Jumu ni tagama. Kamalen y'a fɔ dɔ in ni su. E ka tɛ mun kɛ n ye. Sɔrɔ salima foli bara dabɔ. Kɔntɔrɔ salima foli bara dabɔ. Jafara salima suru bara dabɔ. Kɔni birima n'a mun f'i ye. Bana firma ni kuyani firma. Nah, bana kala Micro di semua mafa, akal doni koyo ko. Bana doi wale jafren ta. Jafren na doi ta. Doi na jafren furu, jafren na doi furu. Nite mbogo itile no kiro pe. Imuna munga juvo maruwe. Muso do ko sugu ta sira ro fa sini. Mbogo no. Imuna munga tare ma yoro do. Duni ni ko temi ngene no fa sini. Pula tebe jele me kiro pe. Ndo chakuna ngi sombo na ko. Adugu talale. Joliba. Ayiwa ayiwa ayiwa. Mori Fofana ko cogo di? Bobo fɛ baro man di. Awɔ, bobo bɛ sugo, datigi bɛ sugo, nka ni dugu jɛra bobo ta ɲɛfɔ cogo b'a kamana kuwa. Awɔ, awɔ, denkɛni mana kɛ nɔzi ye, fadenw kamana bɛ bɔ i ka ko la, nka n'i taama cogo ni nɔzi taama cogo kɛɲɛna, fadenw bɛ taa k'i to. Awɔ, i ti fɛn dɔ fɔ Malo Jara ye, n'a y'a sɔrɔ i ka dafɛrɛ jiraw balolen don. Aha, bisimila. Ayiwa, ko karamɔgɔ bi yan. Aha, k'ale tɛ se ka fɛn fɔ ka tɛmɛ karamɔgɔ ta kan, nka i kɔni bɛ se ka wari di ka tɛmɛ karamɔgɔ kan. Aha, tabarikala, tabarikala. Karamɔgɔ Madu Jara, an y'a wuli k'a jɔ kun min na, ni maa min y'a kini sen ta k'a da numan sen ɲɛ k'i sɛgɛrɛ, a bɔyɔrɔ ka ca. Kanu de y'a se yan, k'a ka kanu diya don a la, a n'a furumuso, o de y'a to an ko i k'a lawuli, n'o tɛ wari ko tɛ, sanu ko tɛ. Ayiwa, a y'a tɛgɛ kuru k'a di yan ko k'a bila bara la. Ayiwa, an bɛ Fofana fo k'a wale ɲuman dɔn. I ye kanu min da k'an sɛgɛrɛ, a diyara an ye. Ayiwa, merci beaucoup. Awɔ, n'i y'o digilen maa min na, a ma ɲuman de kɛ. Ayiwa, n bɛ taa n'a ye, o ɲɛ b'a la, ne ka ne ɲɛ b'a la. Ayiwa, sisan Musafu Dumiya nana, a ka d'an ye i ka se numu kamalenw ma sisan. Awɔ, komi i sera Isa Bagayogo ma cogo min na, ninnu ye numu kamalen minnu ye, o balolen don dɛ. Fila n'a ka fila, n'i k'i bɛ ninnu bugɔ, f'i ka taa karate kalan ka ɲa. O la, ɔhɔ, o la wuli Musafa Dumiya, Abubakar Dumiya. Luma kɔnɔ sigi kuma kɛ dɛ. Falakɔkɛ y'a kɔnɔ ni barasa. N tɛ cɛ ɲini na. Laturu tigila mɔgɔ ni sɛ Musa. Kulongama na mɔgɔ ni su Musa. Ni nana nkɔni kɔrɔ ala jala n ye. N ka cɛ ma welela. Nɛnɛ kɔrɔ ma sigi dɛ, nɛnɛ kɔrɔ. Babu ya bi hu ma kɛ. Maraka ya dawda tara la len dɛ. Sabu tigila mɔgɔ ye bara sa dɛ. N ka cɛ ɲini na. I mana kɛ tigiya ni n b'i dakɔrɔbɔ. Madu Sangare terikɛ i ni su. I fana kɛ tigiya la ne karamɔgɔ kɛ fɛrɛ ni Musa. N ka taa nunkulunba f'i ye. I ni dɔgɔkɛ a ni su. Jinɛtigi bɔra i ni su. Ee sabu ye mɔgɔ y'a dɔn bi kabako. Nin fɔli Adama Tarawele ye. Kɔkɛ kɛlen man kan n b'a di se. Ne kan cɛ wele la. Ayiwa, ayiwa, ayiwa. Ayiwa, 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 numu kamalen minɛ, numuya de bagara ninnu ma. A ye nɛgɛ masumaya. Iya, tu sɛnɛ balo dɔ. Ne tɔ ma baga numuya ma fiyewu. Ee, tu sɛnɛ dugu la dugu waati. N ka numu ma jumɛn wuli. I numuya. Namo. Kuma yan taw sera. Namo. A bɛɛ n'ala dugu saralen dɛ. Namo. Duguya ya fɔlɔ dɔ in ni su. Namo. Ni wele kurukun bɛɛ nɔ fa k'i wele bɛɛ kun bɛ na. K'i wele sɔgɔma joona fana dɔn. Namo. Musa Dube. Namo. I ni ba de dɔgɔkɛ ye ni su. Namo. A ko an ka ne denw ni su. Namo. A ye n'ale kɔnpara fana dɔn. Namo. N bɛ numu juru ɲɛ kelen bɛɛ ka ye. Namo. Kuma yan taw sera. Namo. Musa Dubuya. Na. A ko le fa ko ni ye fa maga taga jigi. Namo. Ko n'a ma ɲa maga taga ko ka jigi saba saraka bɔ. Namo. A kɛ saga jigi saraka bɔ. Namo. A kɛ gɔn jigi saraka bɔ. K'a mɔgɔ ni fin jigi kɛ bɛ jigi saba naani. Namo. Ko ni mɔgɔ ni fin jigi ma sɔrɔ maga taga la ko maga taga tɛ diya la. Namo. O foli bi ma kɛ. Namo. N bajɛ hɔn, n bajɛ hɔn, n bajɛ hɔn, n bɛ n bajɛ jansa, n bajɛ hɔn. Iye ne ka numu kun wuli ba. Namo. A ye jaabi kuloba ni ɲɛ a dugu ma ɲigi. Namo. Ka sɛgɛ dugu la bi kɔnɔ. Na. N ko boli dɔ numulu fɛ ko numu y'a bolo. O tɔgɔlen ko ma di. Mɛsilanɛ ko ma ɲɛ. E kulunba. Wuli ko mara dɔ b'i rɔ koyi. Namo. Ayiwa, ayiwa, ayiwa. Numuya. Togola TV. A fɛ ko ne numu wuli ye. Namo. Fakima Dumuya mɔden Dumuya. Fakoli mɔden Dumuya jamu jangoli. A ma ne taga kanba. Namo. Musa Dumuya. Namo. E ne ka numu ma jimi ɲankole. Namo. ye numu ibolo maga Mureba ju ye numu lo ye Jabe amuru ju ye numu lo ye fa fa Amaru sare sare nu O teri bolo ke nyugo je ko ke nyugo re Ambula mi wa jamani bongo Babu ya ko bani Nene ko na sigile nene ko la nene ko manga mana su Ko ya ya ta dire mi Oye nu fe ko de ye nu fe ko ma sila Oye nu fe ko wule ye nu fe ko ma sila Oye nu fe adawle ni ye nu fe ko ma sila ne nu nu Mu ya ko ma zabuti bebere Sugole Ko alu jira barika Ala salama tulun jalena Bari fema ka rumbo nyero Kamuso ya fata wole Ka barika Anna buruga suri Ko ibe barika Ka ferika sumu ko sumu barika Nyuma kunde mangunde Inale ko mara ka fa adala nyade Mune mita korobo Eh bisa suno kuluma Kamaja dunia wole Ngamane takamba Ngo boli do numu fe ngo numu ya kuluma Oto lesa siladi nesa nesa ya nye kuluma Siya yele fakulila Jogo yele fakulila re Laturu tigi inisu Jiri tigi inisu Sira jugu tigi inisu Duruma durune sama durune Ringa numu kofiye E mangulo kanko tume Kaba siri kuru Bulu kante salene Sabu ko dibi ku obra ban Bulinga ya proto bra be ka ku Bonti ke ku ma ke Mama ne ta kamba Akola ko ta sale kula Jeka sale kula Ini dɔgɔ kɛ nalen Borbo Ayala ko bra fendo Nga dumuya Bisu na men ko ne mi fi E ye numu fere ne Ne kana mo ke maru sama ne O ye sera ko ke ri o tri tri ke ri Bisu ko ke ta krobo Ini dɔgɔ ni ay nale salema tulonge ro fere no adiale ni Mune mi fokali ye dakurunya kelen pe Me fɛ ka nkɔni f'i ye k'i ka n karamɔgɔkɛ su jansan ye fa a bɛ diya n ye Amadu Sangare salen dɛ A n'a ka mɔgɔya kuma a baarakɛla de A n'a ka sira ɲuman a lalen A n'a ya jigiya kuma dalen A n'a ka kɔnɔya kuma a gale diya O na ne sira tɛ a ɲɛfa o na siran dɛ Wolomuso kunna di denkɛ N bɛ fɛ k'i daɲɛ kelen bɛɛ kɛ n ye Mɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔgɔ tɛ kelen ye ko ka kuntan tɛ Bamanan i n'a fɔ bamanankan fana don Ko to kuntigɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye kun ka dɔn ko ko kɔrɔ sigilen N bɛ fɛ k'i dakɔrɔ bɔ Ayiwa Dumiya Ayiwa ayiwa I bɛ kɛ numu ni yɛrɛ koyi Numu kamalen don min selen don n'a tɛ siran Ko ka kuntan tɛ Hali balimamuso Dumiya i b'a dɔn ko somiya jalen don Suruka ninnu ta la sigi o y'i fasalen ye O ye tiɲɛ ye dɛ I bɛ kɛ ɲɛgi de y'i dakuruɲa kelen bɛɛ kɛ n ye Numulu le numulu le ni yɛlɛ fɔlɔ ye numuden Numulu le numulu le diɲɛ den fɔlɔ ye numudenw ye. Kana janto diyara i la, Burkina janto diyara i la, Mali janto diyara i la, Abidjan janto diyara e de la. Kuriyan dumuni ni dogo ni ma ni ale bolo ye numudenw le. Numule numule ni ale bolo ye numudenw ye muso. Ani ce, ani ce, ani ce, ani ce, ani juru. Dunbiya. Dunbiya. Fakoli mɔden. I ni jigiya caman. A barika jalibi ye. Loseni den ne bɔ fara den. N'a nana fɛrɛkisɛ dogo yan. A tileba yɔrɔ y'i ka so ye. Ani cɛ min bɛ taama o ye e de ye. A barika. I ye jigiyaw minɛ ta ye Abijan. A y'o fɔ n ye. N bɛ barika da i badenkɛ ye. Abubakari n b'a wale ɲuman dɔn. N b'a ye don min na n y'a sɔrɔ baden ɲuman de nɔfɛ. A barika. An kɛko o kɛko ka ɲɔgɔn ye a bɛ fɛn dɔ dilan ne ye. Dunbiya. Ayiwa Madu Jara ko i k'i dan tigɛ. N bɛ Madu Jara fo. Mamadu Jara ko k'i fo numukɛ kumakan don. Ko i ni maalankolon bonya. N'i y'a ye mɔgɔ y'i wele. Ko n'i y'a ye maa y'i wele. N'i wulila ka n'a ka wele. K'i ni wele wulila ka n'a tigi ka wele mɛn. I yɛrɛ ye maa ɲuman ye. K'i yɛrɛ ye maa ɲuman ye. Soma minnu bɛ Mali la. Soma minnu bɛ Mali la. A tilancɛ tɛ yan dɛ. Ko a tilan tɛ yan dɛ. Fɛn min bɛ Mali somaw kun. Fɛn min bɛ Mali somaw kun. A m'a fɔ a tigi mɔgɔ tɛ yan. Ale m'a fɔ a tigi maa tɛ yan nka a ka dɔgɔ. Kanu. Kanu. Ani balimaya. Ani balimaya. Ani sinjiya. Ani sindiya. O de y'i se yan. K'o de y'i se yan Jara. Sangaranka du bɛ taa balaw de di. K'i mana fɛn ɲini K'i mana fɛn ɲini ka ma. I nana jigiya bolo ma. K'i nana jigiya de bolo ma. Maa o maa bɛ yan. Maa o maa bɛ yan. Dunan fara jatigi kan. Dunan fara jatigi kan kɔnɔma fara jigibagatɔ kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ko bɛɛ lajɛlen bɛ fo. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. N bɛ min ɲini somaw fɛ. K'ale bɛ min ɲini somaw fɛ. A ye jija an ka bɛn. Ko a ye jija a ye bɛn. Kɔnɔkuru jɛni. Kɔnɔkulu jɛlen. O de bɛ bi fɔ. O de bɛ bi fɔ nin ye tan ye. Dɔw k'o tɛ somaw fɛ. Dɔw k'o tɛ somaw fɛ. Ni somaw yɛrɛ ma k'o yɛrɛ fɛ dun. Ni somaw dun ma k'o yɛrɛ fɛ a bɛ kɛ baara ye. N'i y'a mɛn ko ɲɛmɛrɛ donna. N'i y'a mɛn ɲɛmɛrɛ donna. Dɛnɛ de pɛrɛnna. Dɛnɛ pɛrɛnna de nin ye tan ye. Ni dɛnɛ ma pɛrɛn. Ni dɛnɛ ma pɛrɛn. Ɲɛmɛrɛ tɛ donyɔrɔ sɔrɔ. An wulila ka somaya sɔrɔ an Ko an wulila ka somaya sɔrɔ an fa fɛ o ye kɔrɔlen ko ye. O ma somaya tiɲɛ. O ma somaya tana tiɲɛ. Anw fana ye jija. Anw fana ka jija. Hali n'an ma se k'a dilan. Hali n'an ma se k'a dilan faw taalen kɔfɛ. An kana k'a cɛnba. An kana k'a cɛnba ye. O soma bɛɛ ye fa kelen. O soma bɛɛ bɛ fa kelen na. Ba kelen. A bɛɛ ye ba kelen ye. I na gɔtɔ baba gɔtɔ. Kunun. Kunun. Ni ko kun ye donso kelen sɔrɔ. Ni ko kun ye donso kelen sɔrɔ. A sigi dugu. A sigi dugu. A bɛ woro tan ta. A bɛ woro tan ta. Ka t'o tigi sɛgɛrɛ. Ka t'o tigi sɛgɛrɛ. Degun b'a kan. Degun min b'a kan. A b'o degun lase. A bɛ taa o degun lase o tigi ma. O fana b'a lase. O fana b'a lase. O ka donsoba ma. O ka donsoba ma. O fana b'a lase. O fana b'a lase. O ka donsoba O ma. ka donsoba ma. O ko kun tɛ tiɲɛ. O ko kun tɛ tiɲɛ. Mais bi. Bi. Bɛɛ ko. Bɛɛ ko. Ne de bɛ se. Ne de bɛ se. Mɔgɔ tɛ se. Mɔgɔ tɛ se. Mɔgɔnin kelen tɛ se ka. Mɔgɔnin kelen tɛ se ka se kolo de ye k'o tiɲɛ o. Donc an ye jija. An ye jija. An k'an bolo di ɲɔgɔn An k'an bolo di ɲɔgɔn ma. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka majigin ɲɔgɔn ye. An ka majigin ɲɔgɔn ye. An ka ɲɔgɔn bonya. An ka ɲɔgɔn bonya. Donc ne bɛ bɔ kuma na yan. K'ale bɛ bɔ kuma na yan. N bɛ kuma di n dɔgɔkɛ ma. K'a bɛ kuma d'a dɔgɔkɛ ma n'o ye Abubakar Sidiki ye. Dunbiya. Ayiwa numukɛ kori fɛn t'i la. Ɛɛ numu ka bɔ n ka so ka bɛn tiɲɛ ma. Nka n'a bolominɛ bɛɛ lajɛlen ka taa dutigi yɛrɛ bɛ taa nɔfɛ o ye. Awɔ ne banna numu na. Nka to bɛ tobi daga min na i bɛ ban o fana na. I b'a fɔ jurufɔla ɲɛna. Ko k'a f'i ye. K'an ye fɛn dɔ sɔrɔ a kalanfa kɔ. Ko a ye fɛn dɔ sɔrɔ i kalanfa kɔ. Ni Ala sɔnna a ma. Ko ni Ala sɔnna. Ni Ala ka sini jira an na. Ni Ala ye sini d'an ma. N'an fɛrɛla. Ko n'an fɛrɛla. A bɛna da la. K'a bɛ da la. N'i y'a sɔrɔ ne n'a karamɔgɔ ka ɲɔgɔn. N'a y'a sɔrɔ e ale ni i karamɔgɔ ka ɲɔgɔn ye. Ne yɛrɛ dan b'o la n b'a dɔn a ye N b'a ɲɔgɔn ye. kalama ko ɲangɔrɔfin ju tun b'a karamɔgɔ bolo. Ko ɲangɔrɔfin ju tun b'a karamɔgɔ bolo. Donc ko n'Ala sɔnna an bɛ baro sini. K'a bɛ baro sini. Barotigi. Baro kɛyɔrɔ la n ka kɛ yen dɛ. N'Ala sɔnna. Awɔ n bɛ kɛ yen. N bɛ da o kɛrɛfɛ. Ayiwa Abubakar bisimila. Ne min b'i fɛ i b'o fɔ. Pare. Nka ne cɛ mun bɛ yan an bɛ tɛmɛ n'o ye. E bɛ kɛnɛ min kan ne bɛ se ka mun fɔ ka tɛmɛ o kan. Mais aw ta le ye kɛnɛ ye sisan anw kɔni ta ye k'aw bilasira kɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Kɔrɔkɛ ɲuman. Ni maa min k'i kɔrɔ i kɔrɔ cogo bɛ ɲa. Ni k'i dɔgɔnin i dogo yɔrɔ bɛ ɲa. N'i sigila to kunna. N'i sigira to kunna. Hali n'i ma fa. N'i ma fa. man kan ka fili wuli kuma ma. Aa, o ye tiɲɛ ye dɛ, Musa Maa fo. t'i tile kɛ. Maa t'i tile kɛ. Ka tila k'i dɔgɔnin Ka tile tila k'i dɔgɔnin tile kɛ. Ni ne ni nin ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan. N'ale n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan. Ne ka kan ka kɛnɛ to ale. Ale kan ka kɛnɛ to i bolo. Komi jurufɔla ye n lawuli. Jurufɔla y'ale lawuli. O ni kɛ ka kan. O ni kɛ ka kan. Sinon normalement. Normalement. Ale de ye bi kɛnɛ o tigiw ye. Ale de ye kɛnɛ tigi ye. Parce que anw fana y'an tile kɛ. Olu fana y'o tile kɛ. An bɛ e de ka so sanfɛ o. Dumuya sara bila fakoli baya bila fakoli doma jugutu ni doma ɲagata fakoli buramuso kalita de ko yan'ale ka den lankolon wolo k'a kɔnɔ ka tiɲɛ. Ɛɛ i bɛ den lankolon dɔn wa? Fulaw k'a ma yawɛ de ɲɛnafin. Den lankolon ye ɲɛnafin ye. Ne y'a fɔ musow ye n ko den wolo ye fila ye, ka sɛbɛ wolo ka lankolon wolo. A ye hɔrɔnmuso dɔw kamana gan n'a fɔra ko den wolo ye fila ye walima den fila muso k'o tɛ wolo, dɔw hakili jiginna cɛ ni muso la walima silamɛ ni kafiri. Nin si tɛ. I ka sɛbɛ sɔrɔ walima i ka lankolon sɔrɔ, aw ba ye sɛbɛ de bange. Ɔ i t'i dan tigɛ. Naamu. Kosɛbɛ. Fɔlikɛlaw k'a b'aw fo ka segin ka foli da aw ma k'aw ni taama. O kuma kɔrɔ don ko mana Alu Jara ko Bakajaden ni Mahamadu den ko mana e nɔfɛ ko nana aw olu de aw de nɔfɛ taamana aw taamana olu de nɔfɛ olu filɛ kɛnɛ kan. Jama o jama bi aw nana o de nɔfɛ. K'a sababu kɛ mun ye? Ko n'i ye duga ye maa su kunna, kan'a fɔ duga bɔ maa su kunna dɛ, a fɔ bɔ an su kunna. Lɔfɛn o lɔfɛn a bɛɛ lajɛlen bi da don dɔ. Ko ka ale kɔrɔkɛ ɲininka. Ko min ye Mamadu Jara ye k'i ko a ko ani Madu Sangare ka teriya k'a k'i karamɔgɔ jansa ko ne k'ale kɔrɔkɛ ɲininka. Maru ni min ka kan Musa ko e t'o fɔ wa basa bɛ di min sɛ fɛ o. Ɔ jeli kamalenw fana bɛ bɔ olu ninnu ma. Aha, n'i y'a mɛn suba garisɛgɛ ka di a bɛ dugu min na o dugu maa de ka ca. Ni maa tɛ a bɛ jiri dun. Maa gɛrɛsɛgɛ tɛ taa k'i to Maru gɛrɛsɛgɛ maa don min na. Aha. N'Ala sɔnna a b'o sɔrɔ. Aha. Ayiwa yɛrɛwolo ɲamaden cɛkɛ kunfɔyɔrɔ t'a la. A bɛ ko daminɛ a t'a laban. O laban na. Maru gɛrɛsɛgɛ maa bɛn min ma dɔrɔn o ka kɛ Maru ya baara ye. N'Ala sɔnna. Ninnu de ye numu kamalenw ye. Ni n'o bɛnna sufɛ o b'i lafiya. N'a bɛnna tilegan fɛ o b'i lafiya. Dugutilama fɛ kibaru. Ayiwa k'i ka bolo da i dusu ma. Ko k'a f'i ye. Maro Sangare su. Maro Sangare su. An b'o jansa 10,000. 10,000. O bɛ d'a ma. K'o bɛ d'i ma. O kɔfɛ. O kɔfɛ. A ko sinankunya. Sinankunya. Numu ni filaw. Numu ni filaw ni ɲɔgɔn cɛ. An b'o fana jansa 10,000. K'a b'o jansa 10,000 wari kɛra 20,000 ye. Maro Jara wari min b'i dira n b'a la ka jate minɛ fɛ. Ko web numéro dɔ ka ɲini dɔrɔn k'a bɛ wari fili a kan sisan sisan. Komi don ko n'a bɛnna a ye 5,000 ci ma. N'a ye ɲɔgɔn ye 2,000 bɛ di 4,000 bɛ di. Ɔ n tɛ bisi in da da dɔn sa nka n b'a dɔn ko dɔ bɛ kɛ. N'i ye wulikala wulitɔ ye a ɲɛ b'a taayɔrɔ la. A ye na ni webu ye a bɛ maa min fɛ ne tɛ ne bɛ n ta di dɛ. Ne bɛ n ta di. Ayi non n b'a di an bɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma. A ye nin ye dɛ non an bɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma. A ye na ni pisi bɛ maa web bɛ maa fɛ a ye na n'a ye. Jama jama dugu sarale. Jama longo jigi kanu jama. Dugu sarale lomriya jibini. Ne tere kanu jɛna caman. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Tun tɛ diɲɛ maa jinɛ da fɛ, ne ko cɛ jinɛ ndiribu. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Wolomuso kunna ni denkɛni tufa longotigilu dugu dalalen. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Musa ba dɔgɔkɛ jinɛ y'i bolo la tun tɛ diɲɛ maa jinɛ y'i bolo. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. N ka tɔrɔ ma n da i la firatigilu dugu dalalen. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Tusɛlɛ barolo bi tɛ sini ma firatigilu dugu dalalen. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu Ee jinɛ da fɛ ne ko cɛ jinɛ y'i bolo. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Wakari lɛ jinɛ y'i bolo mɔgɔ ɲɛ jinɛ jinɛ tɛ bɛɛ bolo. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Tugun tɛ diɲɛ maa jinɛ da fɛ ne ko cɛ jinɛ y'i bolo. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Nka ninnu kɛra mɔgɔ ye nin la sababutigilu dugu dalalen. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. I mana kɛ ŋuna di n b'i dakɔrɔ bɔ i bɔra i ka bonya la A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. i bɔra i ka jigi la ko bɔra i ka sababutigilu. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Kun tuna caman tun tɛ diɲɛ maa dugu dalatu. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. N da tɔrɔ la n da i la firatigilu. A ko caman jɛna caman. Ne tere kanu jɛna caman. Sabutigi mɔgɔlu bɔkari ni su jinɛtigilu dugu ye dala la. A ko caman Mulugu ma bɔ i ye dɛ, mikɔrɔbu jinɛ t'i fɛ. Nin fɔlen bakɔrɔba Ture ye bakɔrɔba ŋɔna di. A ko caman Bukabɛ jinɛ t'i bolo, ɲɛdatugu jinɛ t'i I mana se bugu la Usumani Konate sabutigilu sabu bulu. Sɛdunna bɛ yen, badunna bɛ yen. Ne tere kanu jɛna caman. Tugun tɛ diɲɛ maa dugu dalatɔ baro tɛ diɲɛ maa lɔgɔ y'i bolo. A bɛ Zumana Tarawele wele n bolo. Ne tere kanu jɛna A caman. bɛ Aba Jara wele. Baro Jara, i b'a kɛ to ma fɔli tigɛ i da mais sariya dɔ bɛ ne yɛrɛ ni n dusukun cɛ, layidu dɔ bɛ n yɛrɛ bolo, sabu gɔnifɔla fila tun bɛ n bolo dugukolo in kan yan. A premier o tun ye Madu ye Abidjan kɔmanda juru, a filanan o ye gɔnifɔ Abu ye Fɛrike yan. Ninnu fila bɛɛ bɛ su la, a ka di n ye i ka ji ni bɔn o ye fɔlɔ, n k'o su jansa an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲɛnɛma baro ye. I dansɔgɔ n kana kɛ fitiriwale ye o ma. Ala nɔ ye neribana. Ayi mana sama ɲi jigi la sama ɲi ne cɛ de di. Neribana ala nɔ ye neribana. A b'o di dugu ma. Neribana ala nɔ ye neribana. Mun fɔ a b'o bira. Neribana ala nɔ ye neribana. Madu Sangare di dugu ma. Neribana ala nɔ ye neribana. Kɔmɔ na juru bira. Neribana ala nɔ ye neribana. Ayi mana sama ɲi ŋɔni fɔ sama ɲi ala le ma di. Ne de jɛ ɲi ma. I bɛ ka jigi la a ko man di bɛɛ la. Sira tigi nɔ tɛ. A b'o di dugu ma. Neribana ala nɔ ye neribana. Kɔrɔtɛ tigi nɔ tɛ. Neribana ala nɔ ye neribana. Mamadu di dugu ma. Neribana ala nɔ ye neribana. Aa ne karamɔgɔ bira la. Neribana ala nɔ ye neribana. Jinɛtigi nɔ tɛ. Neribana ala nɔ ye neribana. Ayi mana sama ɲi kɔni fɔ kɔmɔna binɛ ne cɛ di dugu ma. Neribana ala nɔ ye neribana. Mamadu di dugu ma. Neribana ala nɔ ye neribana. Kɔmɔda juru bira la. Neribana ala nɔ ye neribana. Ee sajuna ma ɲi. Ee sajuna ma ɲi. I hakili to ya kɔni ma juru la bakɔrɔ fa. E malo sale ma dɔrɔn di a to. A maro sangare bira dɛ. An ka lahɔrɔnya kuma bira. Ana la ngɔni ba juru bi la ana la sanga ɲuman la la. Ngɔni fɔ abu bi la. Commandant ngɔni fɔ maru bi la ali. Ne sera ne mansa ala ɲɛ. Sanu kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ de bi sanu kɛ kɛ na mɔgɔ de ala. Ɲɛji bɔtɔ tɔnɔ nɔfɛ. Ka se ka ɲɛ kɔnɔ tɛ bi ka kɛ ala ni ngɔni fɔ la tɛ sa ani ngɔni ba juru t'i la. A n'a k'a donso nɛgɛ t'i la. A n'a k'a ba ɲɛfini tɛ bi ten. A n'a k'a doroba jiriki t'i la. A n'a ka sɛbɛn fini t'i la. Ani gɔngɔrɔ ɲuman t'i la. A n'a ka hɔrɔnya kuma t'i la. Maro n b'i fo i ni ce. Doumbouya. I ye nin min kɛ sisan a diyara n ye kojugu sabu bi fili dɔ bɛ an kan adamadenya kɔnɔ o ye fitiriwaleya fili de ye ne ye nin fɛn fɛn fɔ gɔnifɔ kun tɛ ne n'u cɛ dɛ teriya badenya sinjiya ani ɲɔgɔn jigitugu o de tun bɛ ne n'u cɛ i ye neribana min ta n b'o jansa 50,000. A daminɛna. I ye saya juru min ta o fana jansara 10,000 o ye su jansa ye ɲɛnɛmaw tɛ dɛ tellement ni ɲɛnɛma balo ye sisan i dan tɔgɔ ni ko karamɔgɔ fa de bɛ n kɔrɔ ten ka nin to ne kɛrɛfɛ ne tɛ se ka siran n'i y'a d'i ma sini n'a ma sɔrɔ sɛgɛ can tɛ dɔɔnin na. Aa! Laturu jinɛ b'i fɛ. Gɔnifɔ i bolo la juru depuis la n nana i bɛ ka fɔli kɛ n tɛ ka fɔ Abubakar min sigilen filɛ ni n kumana ka tɛmɛ ɲɛji bɛna bɔ ne dɔgɔkɛ banna a tɛ tere 7 bɔ sini de b'a dafa tere 7 a ye min kɛ ne ye Ala de b'a dɔn. Fɔlisere don. Hɔrɔn. A bɛ dugawu de k'a ye Ala k'a sara ŋaniya la bilahi. A n'a kɔrɔkɛ sigilen filɛ nin ye Musafu o ye ne karamɔgɔ de ye ninnu de ye ne ta ka jamana ni jamana yaala ni ne ye o sara tɛ n bolo o jansa dalasi 200 ka d'i ma i ka bila i ka gɔnibara la i ka dugawu k'o ye. Ko barika. Jakisi ka BMW clé tigi filɛ. Doumbouya. Sukolen. Aa n ka cɛ i yɛrɛ ye hɔrɔn ye. Koba kontan tɛ. Doumbouya. Bakari Doumbouya. I na yɔrɔ min kɛ nin ne famana ka nin kɔnɔ fɔ baara la dɛ. Bilahi. O tɛ commentaire ye o tɛ k'i na wuli bɔ dɛ. Kurumalɔ mɔgɔ man ca tuguni. Ka ne yɛrɛ se nin yɔrɔ in na nin kɛnɛ in kan bi koɲumanlɔ la de. Ala ni jafɛrɛ fan ta sababu. Diɲɛ yɛrɛ ye sababu de ye. Sababu de ko mɔgɔ kana to d'a ma k'i kana ji d'a ma ko mɔgɔ kana ɲinɛ a kɔ. O diyalen n ye. Nin su nin nɔ bi. Maro sangare sugu bi yongu. Bi su nin dɔ. Kɔmɔna jugu sugu bi yongu. Bi su nin dɔ. Kɔnɔfɔ abu sugu bi yongu. O bɔ tɛ su yongu man di sinbo. A ye sira saya ɲɛ dɛ. Saya de bɛ duba in ci. Ka muso n'a cɛ fara ɲɔgɔn na. Ka terima in fara ɲɔgɔn na ka kabila ci. Saya man ɲi. Wuli kɔfɛrɛ k'i lagwɛ. Bisu ninnu i na lalabi ɲina fɛn bɔ n na. Aa! Lalabi tɛ. Kuyana marito. Ka kɔntɔrɔntigi baro ɲina fɛn bɔ n na. Ne mana ale dɔrɔn kɔni bara bɛ kasi. Ale bɛ ne sɔn de fo ka n ɲigin a bɛɛ ni masa ramani cɛ. Ka n sɔn dolaru la fɔlɔ ka sɔrɔ k'a kun cɛ sefa la. A ko ne ma ko Madu Jara n ko naamu. Ne ti sɔn k'i ye nkɔnifɔla ye. Madu Jara ne ti sɔn k'i cɛ ka ɲi. Madu Jara i fɛ ko o diyalen n ye. I mana se dugu la Kuncɛla a ka di ne de ye kunnawololen ka bɔ ne ka dugu dɔ ka taa so. Alu la fɔli daminɛ tɛ nin wa. N mana wuli n tɛ k'a nafa ye kabako. Bukari Tumuya. Mamadu mana wuli n ta ka nafa bi ma diɲɛ da. Tumukɛla lule e baro ka ya fadenya waati kelen. Ayi ma dunu ka mɛn. Madu jara n'an kɔni tɔgɔ la e bolo jan. Ka bɔ filɛkɛ yan. I ni baden kɔrɔkɛ nalen. Ka na i badenkɛ ya sumunkɛ yɔrɔ fana dɔn ka na tulonkɛ dɔ di yan. U ye juru ɲɔgɔn k'i y'a jigin dɔɔni. Ni su kora nangaraba tulo bɛ diya. Ne m'a f'u ɲɛna ko ne ni Madu Sangare ye ɲɔgɔn dɔn fo dɔnko dan wa. Kosɛbɛ. Yanni n dɔgɔkɛ ka wele ka don fogo kɔnɔ, n bɛna jansa ni Madu ka tɔgɔ daga kelen ye, sɛfan den 2 ani kurusuma nɔnfɔn kuru 1. Kabini san min bɔla a fɛ yen, n'a y'a daga dun jan, ne nana k'o fɔ bi ne Musafa ma tɔgɔ tɛ yan. N donna diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, cɛ ni muso ɲɛ jɔla n na. A ko ma Musafa, i mana kɛ diɲɛ baara o baara la, n'i ye nin yiri in ko ko kelen, a jinɛ bɛ b'i ye. Ni Ala sɔnna ma sini, n b'a daga ju ta k'a d'i ma, i k'a kɛ tiɲɛ ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, i ye suma nunkɔrɔ suma min ko fɔ k'a yira i la ko ni jigi sɛmɛ yiri dɔ don. A ka dasi 200 biye kurani n'a bɛ min baara k'a kɛ durubara ye. Ni juma y'i sɔrɔ yen, a bɛ baara alamisa su ka dugu bɛɛ juma. N b'a baara k'a d'i ma. N bɛ tila k'an yɛrɛ jansa n'a ka ɲagaɲagaba ye. Durubara fana ye k'o d'i ma. N'a k'i diya, t'i sigi kungo kɔnɔ, i ka gɔni fɔ, jama b'i sɔrɔ yen. I na tɔgɔ ni ko. Ayiwa ayiwa ayiwa. A ye tɔgɔ de tɔw sɛbɛn di. Film banna. I ye wuli kɔmɔrɔ dɔ ye Diyongo. Bɛɛ tɛ ɲɛnama de. Alula sɛlɛma turu n jato. Ko ba kuntan tɛ. Nin tɛ diɲɛ jigi ni diɲɛ dɔ kɛ yɔrɔ de. Ne ni ko jigi ni dalabala. Dalabala ka yabɔ mɔgɔ min mɔgɔ turu ni dalabala. Nka i bɛ wele. Ka bɔ ye musokɔrɔ. Walahi. I bɛ tugun jalen na. Kosɛbɛ. I bɛ mɔgɔ ye dɛ. Siga t'a la. Alu baden don. A n'a fɛ ko kɛ Mamadu ye. Ale fila ni cɛrɛ. Tumuya. Dunya den ye fɔlɔ den ye. Nin yɔrɔ la n bɛ Badara cɛ ta kɔrɔ. Badara n'an ko nin fɔ nin kɔnɔ. Ale kelen bɛ na ne sɔrɔ mobili 2. Ko kɛ n taama lɔnni na i ko fa manden ni wasolo. A ye sɔn yɛrɛ n'o disi k'u fɔlɔ la. O kɔrɔ kuma sɛnɛ ko a kan sɔn ka di fura dun. Ko sogo nin ko. A sigilen dugu la Faransi. Mɔgɔ jinɛ ni fɛ, bɛɛ ka jinɛ ni fɛ. I ka foyi t'a la, e y'a ta tiɲɛ don, i y'a ta sun de kɔrɔ. E ye dɔnni furu siri de, siga t'i la. Ko jinɛ ni fɛ, ka mɔkɛ jinɛ ni fɛ, k'a f'i ye. Boloba jinɛ ni fɛ wa. Sirajɛ kaba sigilen ye mandugu de bi ka bɔ fana. A ko ne lekuru ye n bolo ka yan ye danbele denkɛ. Ka bɛn ni ka bɔ wele. Bukari Tumuya. Yele bole cɛbakɔrɔba yelen don. Yele bole jinɛtigi yelen don. I ni kɔrɔkɛ nalen don, ne ye Musa ye. Musa nana f'i ma bamanankan don. Ko kulu bɛ na kuma na waati ya. Denmisɛnninya y'a kuma fɛ. Dinale ko fana k'a diyala n ye. Fantan kɛlɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ tɛrɛ tɛrɛ ma diɲɛ banna, a fa diɲɛ waati kɛ. Kɔnɔna juru bɛ min? A tɛ latigɛ ni bannen. Amadu Sangare bɛ min? Madu Sangare tɛrɛ la tɛgɛ fura fɔ. A ŋɔni fɔ Abu bɛ min? A tɛ latigɛ fura fɔ. A jurujugu ɲɛ kelen bɛ k'i ye. Cɛbakɔrɔ de ko ka d'an ye, mun bɛ se ka dimi bɔ mɔgɔ ni la. Minnu ye mɔgɔya ɲɛdɔn, ni taga sira y'i bolo. Ah, Jakun. I na ko min kɛ nin ye hɔrɔnyaba de ye walahi. Ne fɔra ka nin ye ngɔnibara sanfɛ. Mɔgɔ sigira na diɲɛ bɛ ɲɛba n'a ta. Sɛbɛn ye fɔkun de ye. I ni mɔgɔ min jɔlen mɔgɔya kɔnɔ, k'olu ka ɲumanya fɔ, i talen kɔfɛ, o mɔgɔ man ca dɛ. I mana taa bi ko mɔgɔ ye ɲani kɔ. Togola TV filɛ nin ye. Ne ye kɔmada juru jansali min kɛ Abidjan, a bɛ se k'a fɔ wa? A ɲininka n'a bɛ se k'a da bɔ, a tɛ se. N donna cɛ kɛnɛ o cɛ kɛnɛ kan, n'i ma kɔmanda juru fa, i ma ji bɔn a ye fɔlɔ, i tɛ fɔli kɛ ne fɛ. Anw tɛna gɔni kɔ tuguni tɔgɔ ɲini kama, an tɛna ɲagaɲaga kama. N bɛ barika da n kɔrɔ ye, Ala n'a barika, tɔgɔ bɛ n na bi, n bɛ se ka ye hali ni dawula tɛ n na. Aa, dawulatigi. O surufɔla ka dɔgɔ kɔnɔbaw la, i bɛ minnu dɔn ko min ma deli ka jɔ ne ɲɛfɛ, o tɛ yen. E ni ne, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen don min na, Mama Tamba y'aw wele k'aw sɔn miliyɔn 1, ne tun bɛ yen. I ye n ye, n'i filila ma, n bɛ n yɛrɛ yira i la. Don min na a y'aw gurupu wele k'aw bɛɛ lajɛlen ka n'a sɔrɔ Kumagazi la Ɲamana, o don anw de tun bɛ ka dagaw don k'a tila adamadenw la fu. I ye n ye a don fana, Mama Tamba y'a ta kɛ, n ye min fana kɛ, o fana lakali ta baara la ko ɲininka yɛ, ale de ye fɔli kɛ n k'o don. Donc k'a jira i la, tɔgɔ ɲini tɛ. Minnu bɛ kɛnɛ kan, olu bɛ se k'a ye, tɔgɔ ɲini tɛ, tɔgɔ ɲini tɛ. Mɔgɔ min ni sɔnni ka kan, ni n'o ye, n bolo bɛ ŋɛɲɛ k'o sɔnni. O ye tiɲɛ I dan sɔrɔ. Ye. N y'o politigiya ye n kɔrɔkɛ de la. O ye tiɲɛ ye. A ko Bakari, kan'a bila i kunna ko n'i ye miliyɔn di maa ma k'i y'a fili. San 100 kɔfɛ, n'i m'a sɔrɔ, i den b'a sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. O de kosɔn ne kɛra somaw bɛɛ, cercle somaw bɛɛ la lalomaba ye. I dan sɔrɔ k'a sɔrɔ n bɛ ka n diya. Ayiwa, ayiwa, ayiwa. Bonya diyara n ye. Dumiya. Dugu bɛ fɛ ka tila. I filɛ k'o don fɔ nin ye. Kuma tuma na, mɔgɔ y'i wele ka ci bila marisari la kalanden bɛɛ ma k'an b'a ɲɔgɔn sɔrɔ ka su. A na miliyɔn 1 min di a jeli jeli wari de ma ka don ne mari jira bolo. Kuma tila n'a kalanden da. O kɛlen k'an kɛ fara ɲɔgɔn kan, k'an kɛ mɔgɔya ladiya. O mari sangare salen dɛ. Mɔgɔ tuma n'o k'an ye. Nagabani daga kanba. Julankolon kelen ɲini k'a kalankolon kelen. I duguya. A ka ɲi ten, n kana n'i sɛgɛn kojugu, i bɔyɔrɔ janyana. Ne bila yan. N ye 20 000 fara i ka wari kan, i ka wari kɛra 60 000 ye. Na ni webu ye, ba bila i kun. Kuma kana nɔgɔn. Madu Sangare ma si sɔrɔ, a ye si sɔrɔ parce que buna adamaden yɛrɛ kun tɛ si sɔrɔ, mɔgɔ tɔgɔ de bɛ si sɔrɔ. N'a ye min ja tɔgɔ ɲini, n'a ye min ja kana tɔgɔ ɲini, buna adamaden tɛ si sɔrɔ dɛ, buna adamaden yɛrɛ tɔgɔ de bɛ si sɔrɔ. Karamɔgɔcɛ, ni Ala sɔnna ma, an bɛ Madu Sangare yɛrɛ su jansa si fila la i yɛrɛ kunsigi la k'a di jumako 7. Juma o juma i b'i kun di, juma o juma i b'i kun di, juma o juma i b'i kun di fo jumakun 7. N bɛn'o d'i ma sini sɔgɔma si fila la. N'i y'a kɛ, n'i ma san 127 dafa, c'est que ne ma ne ma kɛ n ba ni n fa den ye. Wa n m'a sɔrɔ yɔrɔ jan dɛ. N y'a sɔrɔ yɔrɔ min na, n bɛ se k'a yɔrɔ fɔ sisan sisan. N y'a sɔrɔ Jawala dugutigi kɔrɔ min banna, ale de y'a ju diyan. Ala ni de bɛ sama watara barika la. A tilala ka n sɔn nɛgɛ haya la, nɛgɛ haya bɛ nɔɔni jɛrɛ kɔnɔ. N'i y'a ko bugɔbali don, bese tɛ don i la, muru tɛ don i la, kabakuru tɛ se ka s'i ma, mɔgɔ tigɛ tɛ se ka s'i ma. Fo n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka miliyɔn boso ka taa bala sogo bɔ a kɔnɔ, n bɛ tila k'i o labila i siri. Awɔ. Jurufɔ, jurufɔ, sabali, juru sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin. Bɔkari Kulubali, ne fa filɛ nin ye, n'o ye Musa fa ye, ne tɛ fɛn fɔ a ye. A barika ne ye bonya caman na. Lamisa ye n wele don min na, a ko jeliba, a ko n ka sanyɛlɛma bɛ yen ko woro tila. N ye woro tila, n taara woro d'i ma. I ko jeliba, i ko n tun tɛna taa yen, k'i kanu kosɔn ko n bɛ taa yen. O ye n fa, o ye kelen ye. A fɔ bi la kabako ka sanyɛlɛma don, a ye woro di yan ko n ka woro d'i ma. N y'a f'i ye, i ko i tɛ taa yen, ko kabako y'i janfa, ko kɛlɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ. I ye cirakan dɔ fɔ n ye, i ko n ka t'o fɔ a ye, ko n'a sɔnn'o ma k'i bɛ taa, ko n'a ma sɔn i tɛ taa. I ma dan o ma, i tilara k'a fɔ n ɲɛna, i ko jeliba, i ko n bɛ kuma dɔ f'i ye, ko n ma fɛn min kɛ Abu ye, ko n b'a kɛ Musa ye. Musa sigilen filɛ nin ye. O don a kɛra kabako ka kɛnɛ kan, 80 000 ani 6000, i y'o de tilan o don. Juru fɔra karamɔgɔcɛ ye, ɔ Alu Jara tɛ, a sigilen filɛ, tɔgɔ Soni. Juru fɔra Soni ye fo ko saba, i ye Soni jansa 10 000 tan saba. O kɛra kɛnɛ kan. Danbetigiw den, danbe tɛ wari ye, danbe tɛ sanu ye. Ne tɛ yala somɔgɔw kɔ wari kosɔn, n tɛ yala somɔgɔw kɔ kumakan diman kosɔn, n bɛ yala somɔgɔw kɔ fɛn min kosɔn, o y'o danbe de ye. Cɛ caman de ko ale ye soma ye, nka o caman dalen don kaso la, o ye kunfinw jigi tigɛ. Barikatigiw den, waso n'i ba ye, i ye fɛn min kɛ ne ye, ne t'o fɔ jama na, nka a barika n ye 10 000 tan caman na, a barika n ye 20 000 20 caman na, a barika n ye kunasini. I ye n wele k'a fɔ n ɲɛna ko ne ni fɛn min ka kan, k'o de ye moto ye, k'i bɛ n sɔn moto kura la tile filanin na. Bakari, ne ye soma jeli de ye, ne ye donso jeli de ye, ne ye jinɛtigi jeli de ye, nka n tɛ tagama o bɛɛ lajɛlen kɔ, parce que ne ye tagama n'o caman kɔ, n taara sɔrɔ o caman y'o, o ba y'o nɛgɛ, o faw y'o janfa. Nka e ba m'i nɛgɛ, i fa m'i janfa. Danbetigiw den, a barika n ye 20 000 20 caman na, a barika n ye waa waa tan caman na. Ni kuma diyara n da, n b'a fɔ. Hey Bakari, i dɔnbaga de ka ca, i yebaga man ca. A barika sisan sisan, an bɔra Korogo, i ye fɛn min kɛ n ye, a kɛra Ala ɲɛna, a kɛra Ala kɛra ɲɛna, o kɛra ne ni i fila ni ɲɔgɔn cɛ. Nka bisu na, ne mana kuma yɔrɔ la, o de la n sera kɛnɛ nin kan yan. Depuis la n ma kuma, n'o tɛ ni soma kɛnɛ don, walima donso kɛnɛ, walima jinɛtigi kɛnɛ, ne de bɛ kuma, ne de b'a programme bɛɛ dilan. Gɔnifɔla bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ tɛmɛ, o bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔni dɔɔni kɛ. Nka bi kuma tɛ ne ni e cɛ. Ne ni fɛn min ka kan dɔrɔn, o fɔ n ɲɛna, n toro b'o mɛn dɔrɔn, n bɛ bɔ kuma na, parce que ne t'i geribu deli, i tɛ geribu ye, i ye jinɛtigi de ye. Hey, jinɛtigi ka ca, a cɛntigi de man ca. An ye jinɛtigi caman sɛgɛrɛ, n'i sera o ka banbe bonda la, i bɛ taa sɔrɔ sen naani de bɛ bon kɔnɔ. Hey, Bakari, n tɛ fɛ ka kuma su in na dɛ. Abilayi, ni sunguruba ko k'ale biɲɛ ka di, kamelenba dɔ de b'a ɲini k'a fɔ a ye. N'o tɛ, n'a ye bolo bɔra k'a nɛnɛ, n'o b'a sɔrɔ a ka kuma, a b'a sɔrɔ a ka bon. Danbetigiw den, i bɛ mun kɛ n ye, i bɛ mun fɔ n ye bi su in na? N tɛ fɛ ka kuma janya, kuma yɛrɛ man di n ye, n ma na kuma kama. I bɛ fɛ ka min kɛ n ye, o fɔ n ɲɛna, n bɛ bɔ kuma na. Voilà, dɔ i facɛ de bɛ kuma n'i fɛ sisan. Ɔhɔ, Musafu, ɔ jeliba kumana k'i b'a fɛ ka kuma. Voilà, donc wevu di n kɔrɔ k'a bɛ batan di, i m'a fɔ batan? Aa, ba naani, n tun m'a mɛn de quoi, n tun m'a mɛn ka ɲɛ de. An bɛ Abubakari fo, an bɛ Musafa fo. N'i y'a mɛn jɔn ne kunna, n'i b'a fɔ sababu ɲuman, nin bɛɛ lajɛlen sababu ye karamɔgɔ Sori ye, ani Fanta Kɔnɛ, ani karamɔgɔ Alu Jara, Isa Bagayogo, ka fara kanuba bɛɛ kan. 60 000 min layidu tara, 60 000 sera, a sera Togola TV la sa sa sa, a y'a ka wele di, 60 000 tara. Abubakar, Burama, a bɛ se hali don min na, n ye 80 000 kuma min fɔ ani 6000, a y'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ, a ye Musa ka wari bila ne de kun. Musa sigini filɛ, gɔnifɔla don, n'a y'a fa den, a y'a ba den, a ye tiɲɛ fɔ. Jama wulila ko a jɔra jama na ka kuma fɔ ko a ma kɛ. Dugu gɛra, n taara wari retiré, n nana di Musa ma. Musa sigini filɛ, a bɛ se ka wuli, a bɛ kuma. N y'a retiré k'a 20 000 d'a ma. Ninnu tɛ nkalon tigɛ tugun. Ayiwa, ko bonya sera ka fara karamɔgɔ Madu Jara la. Musafa, ko an k'i fo, an k'i waleɲuman dɔn. Dunbiya Abubakari, n b'i fo, n b'i barika da. Kabini n'a ye ɲɔgɔn dɔn, bonya de b'an cɛ, karama b'an cɛ, hɔn de bɛ ne na a cɛ, hɔn de bɛ se u na. A barika, ne tɛ wewu d'i ma dɛ kɛnɛ in kan yan. Ɔ, ne t'o d'i ma kɛnɛ in kan. E kan ka min kɛ, i b'o dɔn. Ayiwa, sisan an bɛna taa ni Donsomori den ye, awɔ, ani Kankuba Dunbiya den ni Jɛnɛbu den. An bɛna ale ta fɔlɔ ka sɔrɔ ka fɔli kun cɛ. Aha. Burama, i kɔnna ka kuma bɛɛ ban. I ko e bɛ taa jebe kɛnɛ de kan. I ka ma Burama lamɛn, tulo fila de b'a adamaden.